Alimana o anisu ayaw bisimila donkibaru kɛnɛ kan bi donkibaru bakurubaw la an bɛna kuma fɛn bɛ tali kɛ an sigiɲɔgɔn jamana Moritani u ye ciden jɔkulu kɔni bila kana an ka jamana kɔnɔ walasa kana an ka jamana ɲɛmaaw kɔni kuma ɲɔgɔnya jamana lahalaw kan ni o tɛmɛna ka bɔ yen fɛn bɛ tali kɛ politiko bunankun kan faraɲɔgɔnka jɛkulu min bɛ wele ko coalition des forces patriotiques u ye kunnafoni di jɛrɛ kɛ bi sɔgɔmada in na maison de la presse la walasa ka jamanadenw wele ka taa bɛn ni keleya ma ninnu de ye bakurubaw ye kunnafoni wɛrɛ b'an bolo ka fara minnu kan sɔɔni an bɛna walawalali kɛ ninnu bɛɛ lajɛlen na. Bi ye alamisa septembre kalo tile 3 a y'aw bisimila ko kura donkibaru kɛnɛ kan i n'a fɔ an y'a fɔ aw ye bakurubaw la cogoya min na an sigiɲɔgɔn jamana Moritani olu kɔni ye ciden jɛkulu bila ka na an fɛ yan bi Bamakɔ walasa kana se k'an ka jamana lahalaw dɔn u kunbɛnna u yɛrɛ ka lasigidenso min b'an fɛ yan o maaw fɛ u ka jamana ni jamana wɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ ko ɲɛnabɔ minisiri kɔni ye laseliw kɛ an ka kunnafoni ɲininaw ka kuma baranin na u ye min sɔrɔ an ka jɛ k'an ɲɛmadaw fɛ. Solidarité du peuple mauritanien avec le peuple malien, c'est-à-dire que nous avons une longue histoire. Anw nana yan bi badenya de la jɛɲɔgɔnya min bɛ an ka jamana ni Mali cɛ o tɛ bila ko ye ni fɛn ye Mali sɔrɔ a bɛ komi a y'an ka jamana de sɔrɔ anw ni Mali bɛɛ ye cɛncɛn ka jamana ye o de kosɔn an ka jamana ɲɛmaa ye bila ka na malidenw lamɛn ni fɛɛrɛ min kan ka tigɛ walasa anw seko ye min an bɛ se k'o kɛ cogoya min na anw mana k'an bɛna kow dajira malidenw na bawo an tigɛlen b'a kan Mali ye jamanaba ye u bɛ se ka bɔ ni gɛlɛya kɔnɔ anw ta kɔni ye bilasirali ye nka jɔrɔ min b'an na o ye cɛncɛnkana lakanani ko ye anw kɔni bɛna fɔ yan jamana ɲɛmaaw ye u k'u janto o la kosɛbɛ bawo bamaci wale kɔni ɲɔɲɛnen don o yɔrɔw la kosɛbɛ o fana nakun dɔwɛrɛ ye ka se k'an ɲɛ da Ibrahim Boubacar Keïta kan bawo an y'a mɛn k'a fari man d'a la kosɛbɛ. O tɛmɛnen kɔ politiki bunakun kan faraɲɔgɔnkan jɛkulu min bɛ wele ko coalition des forces patriotiques ko FOF o maaw kɔni ye kunnafoni di jɛrɛ kɛ bi maison de la presse la walasa ka wele bila jamanadenw ma an ka jɛ k'an bolo di ɲɔgɔn ma ka jatigɛ wale kɛlɛ ani k'an ka jamana kɔni sama ka bɔ gɛlɛyaw kɔnɔna na a kɛnɛ kan an na Mari Tarawele ani Umar Tarawele kun bɛ yen u ye min sɔrɔ an ka ɲɛmadaw fɛ. An yɛrɛ ka bi lajɛrɛ ye kun jumɛn ye fɛn kelen min bɛ Mali kɔnɔ bi ni o bɛ se ka mɔgɔ bɛ se k'a fɔ k'i b'i bolo sigi o la ka ɲa k'o ye maliyɛn ka fɛn ye ko b'an nafa o de y'an ka armée o y'an ka armée ye an ko de o armée an b'o kɔkɔrɔ don su an b'o kɔkɔrɔ don tile a fɔra ko cɛmancɛ fanga kan ka kɛ o cɛmancɛ fanga in a bɛ kɛ cogo di a ka baara ye mun ye an y'an da don o de la k'o ɲɛfɔ an ɲɛna an ka déclaration kɔnɔna la CEDEAO y'a ɲini k'a fɔ ko cɛmancɛ fanga in k'a kana tɛmɛ san kelen kan ayiwa jamana bɛɛ n'a ka feereferelatigɛ don anw fɛ yan baara dɔw de tun bolo da la k'a fɔ ko jamana kan ka cɛci ka dɔw fara yɔrɔ dɔw kan fɔ ka région kɛ région 20 ye ni région kɛla région 20 ye o wotekɛ yɔrɔw olu fana kan ka ladilan n'an ko an bɛ boli ka transition kɛ k'a kɛ komi an pereselen don i ko ko b'an kɔ a dɔw la a bɛ kɛ tɔ ka jɛn ye san 2012 an y'a ye transition teliyala a ma se ka ko wɛrɛ ladilan an filɛ nin ye san 7 o kɔfɛ an binna coup d'état dɔ kɔnɔna la donc an bolo coup d'état tɛ ko kura ye Mali kɔnɔ kabini Sumaworo Kante tile coup d'état bɛ Mali la donc a tɛna ban a tɛ ban cogoya si la tant que mɔgɔ kalalenw n'u ma yuruguyurugu dabila n'u ma namara dabila ka bɛɛ ɲɛyɔrɔ dun n'u m'o dabila tuma bɛɛ u na mɔgɔw sɔrɔ u ɲɛ min bɛ bɔ ka dankari u ka fanga la an filɛ nin y'o de kɔnɔna la ka ɲɔgɔn ka hakɛ dunniba dabila f'o ka kɛ sisan an kan ka min kɛ an kan ka jɛ de ka kulu sigi ni b'i hakili t'o la sariya kana kɛ fanfilama ye sariya ka kɛ a ka tigɛ bɛɛ ka kan sariya la n'a tigɛla o cogoya la mɔgɔw b'o hunanfa yɔrɔ sɔrɔ an nana ka na kɔrɔfɔ min b'an bolo k'o da mɔgɔw tulo kan. An ka jamana seko ni dɔnko minisiriso ani minisima kɔni ye bolodi ɲɔgɔnma kɛ walasa ka lakɔgɔli kɛnɛ kɔni sigi sen kan bi sɔgɔmada in na musée national la k'a ɲɛsin an ka jamana ɲamakalaw ma coronavirus bana kɛlɛli kan a kɛnɛ kana na Aminata Daɲɔ ani Mariam Sako fo ka taa se Bakari Kɔnɛ ma olu kun bɛ Nef TV cɔ la u ye min sɔrɔ an ka ɲɛmadaw fɛ. Coronavirus bana kɛlɛli kama
An ka jamana seko ni dɔnko minisiriso ye lakɔkɔli kalan in sigi sen kan walasa ka se ka seko ni dɔnko ɲamakalaw kala hali sisan ka dɔ fara u ka dɔnniya kan coronavirus bana kɛlɛli ni a kunbɛcogo ɲuman kan olu fana ka se ka ci lase jamana kɔnɔdenw ma u ka se k'u yɛrɛ tanga ni kɛnɛya fɛɛrɛw ye. An b'a dɔn ko récoltadi ye ɲamakalaw ka jɛkulu de jamakalaw fana dun o jɔyɔrɔ ka bon depuis lawale an ka jamana in na depuis Mali yɛrɛ ma kɛ Mali ye donc o jɔyɔrɔ ka bon olu de dilannikɛlaw de olu de fana ye fɛn o fɛn ye kunnafoni ye k'a di comment dirais-je fasodenw ma olu de ka baara kun y'o ye sanni radio ni telew ka na donc o jɔyɔrɔ ka bon o de y'a to o fara ɲɔgɔn kan ka kɛ jɛkulu ye anw ministère de la culture an n'o bɛ baara caman kɛ ɲɔgɔn fɛ. Ɲamakalatɔn ye maaw ɲagarilen don ni kalan in ye sabula a bɛna kɛ sababu ye ka dɔ fara u ka dɔnniya kan ani k'u ka baara nɔgɔya u bolo. Bɛɛ lajɛlen b'a kalama k'a fɔ ko diɲɛ kɔnɔ bana min n'a bɛ diɲɛ kɔnɔ bi n'o o bɛ wele ko coronavirus o bɛ covid-19 bana in kɛlen bɛ ka diɲɛ bɛɛ lajɛlen kamana gan kɛlen bɛ ka diɲɛ bɛɛ lajɛlen fana sɛgɛn an bɛ yɔrɔ min na parce que bana o bana ni a ka mɔgɔ minata ka ca ka tɛmɛ fɛn bɛɛ lajɛlen wa a bɛ mɔgɔ minɛ sugu bɛɛ la fana o kan ka kɛ siranfɛn ye kunbɛli fana tɛ se ka k'a la fo misaliw dɔ bɛ yen nɔ fo hadamadenw ka tɛmɛ o siraw de fɛ komi depuis a daminɛna wagati min na se kɛra récoltadi ma k'a wele k'a fɔ kunu ɲamakalaw ka baara tun ye fɛn min ye o tun ye ni kɔlɔlɔ fɛn fɛn n'a bɛ hadamadenya sɔrɔ ɲamakalaw ka se ka mɔgɔw bilasira taabolo ɲuman minnu bɛ yen nɔ ka mɔgɔw su ka kɛ olu ka taabolo jugu minnu bɛ yen fana ni u bɛ se ka na ni kɔlɔlɔ ye ka mɔgɔw fana k'u bilasira ka bɔ o sira kan o de y'anw se nin kɛnɛ in kan yan nɔ donc bi a yirala k'a fɔ adamaden n'i y'a mɛn i bɛ taa ka fɛn fɔ mɔgɔ ye a k'a faamu a ka sɔrɔ i yɛrɛ fana y'a faamu n'i yɛrɛ y'a faamu i b'a fɔ mɔgɔ min ye o tigi kan ka se k'a faamu o la kalan de sigira hali n'a y'a sɔrɔ ɲamakalaw ka baara o ye kunnafoni a dili ani bilasirali ye ka tila ka kalan kɛ fana dɔgɔtɔrɔw ani an ka jamana ɲɛmaaw ani diɲɛ bɛɛ lajɛlen jɛra ka ɲɔgɔn faamu fɛn minnu na n'o ye bana in i bɛ se k'i yɛrɛ tanga ka tila ka mɔgɔ wɛrɛ tanga fana donc o de la an sigilen don o de kɛnɛ ka sɔgɔma in na ka récoltadi commune 6 min bɛ Bamakɔ kɔnɔ ka fara Kati commune kan ka fara Kalabankɔrɔ commune kan ka na u ka dɔ fara u ka kalan kan parce que don o don u bɛ nin baara in na u dalila k'a kɛ baara in daminɛ la ka tamanin ta ka don sugu kɔnɔnaw la ka taa gariw la ka taa jamajɛ yɔrɔw la k'a fɔ sirabadaw la halisa ni bana ma taa an fana tɛna sɛgɛn kunnafoni dili ɲuman na donc an b'a ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ ni fɛn minnu fɔra an ka hakili t'o la bana in tɛ faama dɔn bana in tɛ dɔnnibaa dɔn bana in tɛ kunfin dɔn bana in tɛ denmisɛnnin dɔn bana in tɛ mɔgɔkɔrɔba dɔn mɔgɔ caman bɛ yen nɔ minnu b'u ka hakilina fɔ an kana nin si lamɛn parce que bana kunbɛn de ka fisa bana furakɛ. Ni tile 5 kalan in mun bɛna kɛ maa 100 ani maa 50 bɔɲɔnko kunna a musaka bɛɛ bɔra MINUSMA de kunna. An ka jamana dunanjigisoba ni o ye Hôtel de l'Amitié ye a cakɛla dɔw kɔni kun b'a la ka nisɔngoya jira bi sɔgɔmada in na a da la u y'a jira k'a fɔ k'u bilala ka bɔ baara la hôtel in tigilama kuraw fɛ ka sɔrɔ dalu jɔnjɔn ma fɔ u fɛ a kɛnɛ kan Nef TV maaw kun bɛ yen u ye min sɔrɔ an ka ɲɛmadaw fɛ. Bon, il y a ça à partir du mois de mars. Donc, à partir du mois de mars, l'hôtel ça, un mois après, coronavirus tourne. Donc, on a nous profité coronavirus pour le moment de la chômage technique, la situation sanitaire. Donc, maintenant, le Dogo Jamala, la chômage technique. Donc il y a des chômage technique pour le moment dans la calo ça va. Bon chômage technique il y a quelque chose à faire en Mania. On a dossier de tribunal là. Parce que la procédure il y a quelque chose mais respecter. Donc on est avec le tribunal. Bon chômage technique qu'on a là, on a mi-juin. Il y a essayé que syndicat rapproché. Donc moi déjà intention de payer. Donc, la situation sanitaire m'a améliorée. La situation qu'on a là, donc il y a essayé de d'accord pour le dialogue. À
fɔ y'a essayé ka sira datugu pour le dialogue parce que mɔgɔ dɔw de dara i y'a mɛn i ye syndicaliste i ye délégué du personnel mɔgɔ dɔw de votera i bɛ employé de représenté la donc ni fɛn dara i tulo kan n ka direction y'a wele ka fɛn de aw tulo kan donc aw fana ka devoir ye ka taa base fana consulté k'a ɲɛf'u ɲɛna u ka hakilina ɲini walasa n'aw bɛ se ka min kɛ bon u ma sɔn o de ma parce que olu yɛrɛ u natɔ u nana ni hakili dɔ ye a fɔ u nana ni hakili dɔ ye o hakilina ye déjà an bɛ fɛ ka mɔgɔ dɔ bɔ jama la dɔw bila ka taa tile 15 dɔw tile 20 donc mɔgɔw nana à leur grand surprise i ka congé banna i bɛna baara de daminɛ i nana sɔrɔ papier ani lettre bi ɲɛ da la ko i tɛ se ka don ko parce que ko baara ta aw ni ɲɔgɔn fɛ k'a parce que 31 août ko baara banna aw yɛrɛ k'a lajɛ sariya jamana la est-ce que o bɛ bɛn ka laɲini ye min ye sisan o ye jamana k'i impliqué nin ko in na a fɔ jamana k'i impliqué nin ko in na parce que n'i y'a ye jamana yɛrɛ bɛ tan hali bi Mali bɛ tan o ye injustice trop d'injustice ça engendre le chaos donc o de kɛlen bɛ ka Mali yɛrɛ bila nin cogoya la bon an dun bɛ yɛlɛma ko dɔ de daminɛ kuma la donc yanni a ka kɛ i b'a fɔ tɛmɛnen tugun u ka fu siri nin na k'a yira ninnu na i nakun ye jamana kɔnɔ fɛn ɲini ye aw nana mɔgɔw bɛ yan san 16 u bɛ baara la sara ma tigɛ 2012 k'a kɛra mɔgɔw tora so 3 mois sara ma tigɛ donc maintenant aw nana même pas 6 mois k'aw bɛna mɔgɔw gɛn san 16 ka na mɔgɔw kɛ manamana ko la ten jago kun ye tɔnɔ ko ye n'i y'a dɔn i nana fɛn ɲini na i y'a daminɛ a tɛ hali 6 mois bɔ fɔlɔ e nana bɛn ni coronavirus i nana bɛn ni ko wɛrɛw ye contrat de don olu tɛ ka contrat dɔ a ɲini k'o ban sisan ka o bɔ u ni mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ bon contrat de fana b'u ni libyɛnw cɛ i nana i y'a sɔrɔ cogoya man ɲi donc i b'a essayer k'a fɔ vraiment ne tɛ se ka continuer merci ne bɛ taa donc ni problème an tɛ se k'a gérer an ka fara ɲɔgɔn na donc ne bɛ fɛ jamana autorité ko o de fɔ mɔgɔ ninnu ɲɛna. Ni ne bɛ dansigi aw ka bi dɔn kibaru la min kɔni labɛnna fasiri jama bɛɛ lajɛlen ka bolodi ɲɔgɔn kɔnɔna na a k'an bɛn don n'a nata Ala ka su hɛrɛ caya.